bi ambe jumaduna novembre kalo kletan fla ambalma obisimila amala chuka don kibaru keneka bi kibara nu mamulo kada ukluka mali ministre des affaires étrangères otara Moscou wala sa ani Moscou fene ministre des affaires étrangères obsaka kuma chuka amna kibara nsarama ulukon ne ayire kafo kibara nsarama ulukon ne ayire kafo kuno alam sado novembre kalo kletan kile kibara nsarama ulukon ne ayire kafo mali ministre mbeno ni anko mako affaires étrangères ni oga baranye silendo mali jamana aleni jamana wero chela folima Abdoulaye Diop aleni Moscou yefene ministre des affaires étrangères ule haklina fale chaman konike mali aleni Russie uluka baranyoya ukum konala kawla dona kafo ministre ale kan intama inkofe munu kan chaman kon fora nga ministre ale kon fene bora kap mani ka bela jelen kon la dona kafo ko ale kon willa kana Moscou wala sa ani ye ministre affaires étrangères ka sekapma mali ni Russie ulube seka nyogon deme jogamina wala sa kala kana sabati malla ministre ka apmanu nun konnala ko Russie fene mali tere ina fo jamana were ko ulu ko ni tena jamana dola bla jamana were ko ni jamana fenfe kon be no mu seka mali deme ka boni wati gele nun kono ko ulu tena uyere tke masila ko wa ko uni jamana do kon ka baranyo ko utina uni jamana were fene ka baranyo sa ko bela jelen kon ne ajoyoro ko mun kon ye Russie tenye ko ulu yere kon ni sonjare ndo akola kabini sisa ko sabla ko uye kelege mina folo munum bla kana ko okera ulu sagwe ko wa ko albi kuma nyoga nunu mesena mali jamana aleni Russie jamana ni nyogonche wala sa chukam na ubseka mallon kon ni deme ka jetege wale tabauka ulu kelege bo mali kono kibara ware mambulo kada kuluka ore mali jamana nyamo ulu kon ya yire ka foko ubena chama bo balu songola kibara musarama ulukon ne ayire kafo mali jamana nyamogo uluka hakilina fale ndo kofe uya ayire kafo ko chama ko dibina bo mali balo chama songola ko keren ne ala malo sukoro aleni tulu woni atakalaje ko ubena chama jiginga bo ni fenu ngo ni songola ko mu ko ni malo o toni ba kebe sabai aleni sukoro o toni ba bioro ani tulu fene toni o ba bisaba ko mali jamana ko bena ani yorota ola ko sabe ni o e subvention ko sabla taxi ko na ko sigoro ma keme o keme ko biduru bena binka bo ola ko wa ko u kon tena ni baranu ke dala kumaiti ko sabla ko uni mogo munu be doni ni balo nu ye mali ko nala ko sabla uni ulu bena u tegebla $7 na ulu kon ba yire ka foko u kon sona ni balo nu jiginima ko wa fene ko o 7 fene ko fe ko u bena maloni tulu aleni sugoro ukanga di jamana deuma detail la songomna ko ubena obela jelen ko ni fene fo ko utena da o foni fene matindro ko ube klaka jakulu do fene sigi senga jakulu nga barabe na be songon nu foli ulula batolima sigi da la butiku ko nala ko ni wale ya nunu ko ni ndabola wala sa jogamna jamana deum ulu ko ni besega lafia baloko ta fanfelala kibara ware mamolo kada ukluka ore mali chamancha bolo fe bingal ke wale taraka nyasi senekala doma uba furo konnala ni oye doko friye kibara nsrama ulukon ne ayire kafo nono ale marabolo do be no ko dogo free araba temele jetege wale tabaw ulukon tara ni senekala nun ko ni soro uba mbalo furo konnala ni ka bingal ke wale ta kanye suma o wale ajugo ko ni sefe mafla ulubonila unina ma woro ulura ko ni fene jukina o wani bingal ke wale tabanu mada o fene droma ko malo gosi machine yo o tan kelen jeni ni yoronna aleni malo ferela uluka moto bado fene be no yo o wolon vla jeni aleni moto gansa nunu fene yo ulu muganjini ko munun ko ni jogina ulu ko ni tara nyono ye kene asubala ko mafla kon mbala ulu ta jugela ko sebe yo ulu blakata segu ye kene asubala ame wati mne ko sa jetega wale taba munu yeni wale jogi kon ke ama se ga do ma kele munundo ga kibara ware mana boko fe ambuda okluka kuna foni kunjela kibara ware mambulo kada okluka ore kalanso ko ni desele no kada ele mali fancha mana kibara musirama ulu kon ne ayire kafo ko akachani kletan sisano kalantala ko ga alibi mali école so chama kon be no ulu desele no kadaele ko dia takalaje mali korean fa aleni a chamanche bolo keren ne ala andere bukan menaka yem fa felanna ko école so tan kononto ulu dat kuleno ko mu yere kon fene segu alena marabolo kon nay ko école so bi kononto nduru ulu dat kuleno ni yoro ko falen nay no fara ko fukata se nyono ma ka sababu ke la kana baliyai ko mu koni bamako yere fene kon nay ko faso kalanso nu ulu école publique wi ko ulu yere kon fene chamandat kunendo
ko ka sababu ke école karamo ulu ko ni ka grève ni école publique na demsanu ko meta kalanso la dongo donga ube kla ku ulabla ko école karamo ulu ko ntena se ka do ukuna ame wakati mne ko sisan demsen chama kon be no ulu era kon taro ni u passer la walma ni u ma passer kata sans faire classe la école karamo ulu ko ni sigileno akan ka fo ko ulu ko ntena kalanda mne ni demsani nunu kuna ko fukata fo ulu ka la nyini o sabati la watimna ambal ma ni ne kuya aha bi don kibaru e kada okluka ani che aka kloma jala o kambe anyo